بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bouakar Sidiki biye jumaye biye lahoroma dunye ala delili ani ala batuli Bouakar Sidiki jina ni meleke ani hadamaden urudane ala yanda kama nga juma dunya fa nga do fara ka kosobe Bouakar Sidiki abi ke sababu ye min ye limaniya yo o ka jidi Bouakar Sidiki abi ke sababu ya an hina ka do masa Allah taala la se masa Bouakar Sidiki jango ambe kalo mina sungolo mangono do ambi do mina no sungolo mangono ikado juma folay Bouakar Sidiki ni bela jile ya adamata koye nin ko nunu mana fara ɲɔgɔn kan Bouakar Sidiki k'a dɔn masa Allah taala hinɛ masa min bɛ i k'a dɔn i kɔfilɛ dɛsɛbaatɔw la ko minnu diɲɛna min bɛ se k'o dilan Bouakar Sidiki fɛn minnu n'a ti ɲɛ abada dugukolo sanfɛ fɛn min bɛ se k'o dilan o ye Allah taala ye an hakili donnen don Allah la Allah e de ye masa ye masa min ye diɲɛ da min bɛ diɲɛ wuli Allah e de ye masa ye masa min bɛ ɲuman ani juguman kɛ Allah e yɛrɛ ti juguman kɛ sabula fɛn o fɛn ne y'o kɛ Bouakar Sidiki b'a sɔrɔ kunbo la ala o de ka ɲi ala anw ye deli anw ka ni jamana min do a ye Mali ala i k'anw ka jamana kisi ala i k'anw ka jamana den kisi Mali kun a n'a kun ala i ka anw do kalo dibi la ala bamanjɛ kɛwale min dalen do k'anw ka jamana sɛgɛrɛ denjugu minnu bɛ yen n'u ma faamuyali kɛ minnu kɛlen bɛ ka marifa ta ka ɲɛsin u faso ma ka ɲɛsin u badenw Bouakar Sidiki k'a dɔn minnu kɔni bɛ halaki bolo minnu kɔni hakili yɛlɛmanen do ala fɛɛrɛ kɛ u hakili ka se ka nɔna u k'a dɔn k'a fɔ nin jamana in mana tiɲɛ a tiɲɛna olu ye u k'a dɔn ni jamana in bɔra dugukolo sanfɛ olu yɛrɛ bɔra dugukolo sanfɛ ala hakili ɲuman d'u ma ni hakili ɲuman d'u ma ala i k'a dɔn taabolo ɲuman d'u ma i ka sira ɲuman d'u ma u ka segin ka na duba kɔnɔ ala minnu bannen do ma ala olu halaki k'u ta tiɲɛ ala u halaki k'u ta tiɲɛ diɲɛna lahara jɔ do kɛnɛ kan ala an y'a ɲini fɛ u do i ka tasuma bile kɔnɔ jandɛmɛ haw kɔnɔ ala an y'o ɲini fɛ ala an ka jamana kisi an ka jamana tanga hɛrɛ suru an ka jamana kɔnɔ ala an ka jamana ɲɛmɔgɔ i k'u jidi ka barika d'u la jamana den barika d'u la ala i ka yɛlɛ mɛnna an ka jamana faamaw ye ala u kana fili u kana taa don dibi la ala u kana fɛn kɛ fɛn min n'a b'u to a tiɲɛ u kana fɛn kɛ fɛn min n'u yɛrɛ bɛ nimisa ala an y'o ɲini fɛ ala an ka jamana den kelen o kelen an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kisi i k'an bɛɛ tanga ala an bɛɛ lajɛlen ni hami bɛ ɲɔgɔn na bana i k'a dɔn ko gɛlɛnw ala i k'a dɔn nafolo ko muso ko denko ala nin b'an kelen-kelenna fɔn la ala i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ta jaabi o k'i ka alaya kama a kɛ Muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kɛ Maka ni Madinɛ barika kama a kɛ Kuresiw kama a kɛ alikuranɛ lazim barika kama ala a k'i ka alaya kama ala nabi ɲumanw ni alimuw ni walijuw ni afizu kuranɛw ala olu bɛ ala deli min kɛ su fɔra dugu kan Allahu taala a k'olu kama ya Allah ya Allah ya Allah ala an bɛ de deli ala e de deli kɛbaa ye ala e de bɛ se ka mago dilan su ko ni dugusɛjɛ cɛ ko dogolenw k'a da kɛnɛ kan Allahu taala de b'a kɛ ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah naam an bɛ sunkalomakɔnɔ kɔnɔ jumakun filanan na naam e ko ko fɔlɔ jumakun filanan don a bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ tɛ kelen ye i mana min kɛ fɔlɔ la o filanan na n'i m'a sɔrɔ k'o kɛ fɔlɔ la a kɛ filanan na Ustaz Mualim Daba Tungara naam ay banfilɛ in coron cogo b'o o jira minɛ a ye dogo cogo di Bouakar Sidiki an ka jɛ ka dugawu ta k'an ka ɲɛfɛ kelen ye o bɛ bɛn Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu amin amin Allahumma ayni as'alukal afwa wal afiyata fi dunya wal akhirata amin la hawla wala quwwata illa billah lazim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu amin amin subhanallah alhamdulillah la hawla wala quwwata amin amin alhamdulillah ko bala cogo bɛɛ di Bouakar Sidiki cɛnintigiya ko bɛ maa min kɔnɔ o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye Bouakar Sidiki n bɛ n geleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a bɔliko siɲɛ 440 ani siɲɛ 7 sɛbɛnni kɛbaa to a de ye Alhaja Abe Haidara Sirifo Haidara a ko min ye ngana ye ngana minɛ ngana san 2024 cɛw la Bouakar Sidiki k'a dɔn bɛn kɛra a kan sɛbɛnnikɛlaw Bouakar Sidiki k'a dɔn ani mandiya kɛbaw
ani minnu ka wuli ka jɔ kɔni ye jamana kunnafoni dili ye olu bɛɛ lajɛlen bɛnna min ka i k'a dɔn min ye général Passa ye Sadio Kamara kɛni Boubacar i k'a dɔn ale de ye sɔrɔdasiw ka minisiri ye Boubacar jɔn ko a la a ka tanu ni k'a waliɲuman dɔn san 2014 min kɛra a fɛ jateminɛ minnu kɛra wulikajɔ minnu kɛra jamana kɔnɔ Boubacar k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ sɛbɛnnikɛla ko uti kalo tile 18 san 2020 a welela min ye Asimu Goyita fɛ ni k'a kɛ ayiwa minisiri ye k'a ta o don la ka n'a bila bi la a ma bɔ jɔyɔrɔ in na Boubacar k'a sababu kɛ a ka wulikajɔ ni cɛsiri o de ye jamana lakanani jamana i k'a dɔn finitigɛlakaw u ka dɛmɛ Boubacar min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ a bɛ kisi cogo min na min ye kɛlɛ ye o dɔnbaa don Boubacar i k'a dɔn denmisɛnw ka sɔrɔdasu denmisɛnw ka lɔgɔliso min bɛ yen n'u k'a ma président militaire de kati ale de kun y'o ɲɛmaa ye i k'a dɔn ko in bɛ kɛ waati min o tɛmɛnen yɛrɛ kɔfɛ a yɛrɛ ye sɔrɔdasiya kalan kɛ Russie jamana na yaro kala da y'o ye président militaire Sadio Kamara Boubacar min b'a jira k'a fɔ maa tilennen don maa don min di don Kolobo Kalabala maa nɔfɛ a yɛrɛ woloden a denmuso président concours o y'o kɛ siɲɛ fila bɛɛ Boubacar k'a ma se ka passer na anw don a ti concours yɛrɛ kɛ n bɛ se k'a ta k'a bila a la ten o b'a fɔ ko président spécial Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kamalen d'a ma tɔ ye i n'a dɔn k'a fɔ a ja minen bɛ maa kolo gɛlɛ a ka pasa nka a ka pasa in de sogomiya ye Boubacar k'a dɔn katikaw ka nin den sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bi taama ten ngaki a bɛrɛ t'a dun ka fɛngɛ sen pasa in ka Boubacar o bi sɔrɔsiya a kamalenya a n'a cɛya de ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ de kɛra sababu ye jamanakuntigi u ka jala d'a ma ni k'a kɛ général de corps d'armée aw tɔgɔ tile 16 san 2024 n'i ye lahalayaw ta wulikajɔ minnu kɛra Sadio Kamara fɛ Boubacar i k'a dɔn a ko san 2024 magazine kɛwale people o y'a sɛbɛndiya Boubacar ka taa se sɛbɛnnikɛla caman ma ani mandiya kɛbaa caman journal 15 olu bɛɛ lajɛlen ka hakilina di cɛ min kan ka kɛ ŋana ye ni misali kan ka ta san 2014 k'a bɛ kɛ jɔnni ye u bɛɛ lajɛlen bɛnna ka a ka di Sadio de ma sɛbɛnnikɛla ko général d'armée Sadio Boubacar k'a dɔn a wa sɔrɔdasukulu olu nana lafiya bɔda ni fiɲɛ bɔda sɔrɔ minan makama dɛmɛ Boubacar i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ an ka sɔrɔdasiw kun gɛn bɛ ala minɛ sɔrɔdasiw ye Boubacar bin bɛ k'u kan sabula kɛlɛ bɛ kɛ ni fɛn minnu ye a dafan dɛ walima a kɔrɔlen don Boubacar k'a dɔn a nan'i bolo don sɔrɔdasukuluw kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko o don k'a ta o don la ka n'a bila bi la Mali bara ka ɲɛtaa de sɔrɔ sa kalo 12 hali ka da Boubacar k'a dɔn aéronef drone performant Boubacar ka taa se blendew ani sɔrɔdasiw ka minɛn wɛrɛ minnu n'a ɲɔgɔnna tɛ yɔrɔ caman na Boubacar k'a dɔn a bolomadaraw caman ka jamanakuntigi ka yamaruya la min ye o hakilinaw ye o nana kɛ sababa ye armée Mali armée Boubacar k'a dɔn Mali dugute i k'a dɔn o ɲɛtɛ yɔrɔ min na bi sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen ye a Sadio ka hakilina a n'a ka miiri n'a kɔni ye min jateminɛ k'o fɔ Asimu Goyita ye Boubacar k'o bi ɲɛnabɔ a ko wulikajɔ nana jateminɛ o jaabi ye an nana an kɔ don tubabu sɔrɔdasiw la jɛgɛsen naani sɔrɔdasiw Boubacar k'a dɔn ka Mali fa bɛɛ minɛ ka Kidali bɔsi yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni Bamajuw kun kɛlen bɛ k'o kɛ nbɛndiyakɛyɔrɔ ye Boubacar k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen nana yɛlɛma ayiwa ka kɛ Mali ta ye o k'i bɔ a la yɔrɔ minnu bɛ yen n'a fɔ San Buguni Jɛma Kucala Boubacar k'a dɔn ayiwa min ye sɔrɔdasikan nana jɔ ye min bɛ se ka to u bi gɛrɛ ayiwa i k'a dɔn juguw kɛlɛli la dɔgɔtɔrɔso min n'o kuma fɔlen bɛ hôpital militaire Boubacar k'a dɔn o ɲɔgɔnna tɛ farafinna yɛrɛ fansi fɛ o bɛna kɛ kɛwale min kɔni bɛ taamasiyɛn ani hakilina ɲumanw jira ka laban kɔsɛgi bɛlɛ ka da ɲinɛ kana kɛ sɔrɔdasi minnu bɛna i k'a dɔn kɛlɛyɔrɔ la minnu bananen don Boubacar ɲinɛ kana kɛ olu kɔ i k'a dɔn fa dɔ na jɔ ni ka ɲɛsin olu ma sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye ayiwa Sadio Passa ye Boubacar k'a dɔn avion de chasse type L39 min ye Su-25 Super Tucano hélicoptère d'attaque type MiG 24P, MiG-35, MiG-24, hélicoptère de manœuvre, type Mi-8, avion de... La ilaha illallah Muhammad. Mi. Nko adobe singa fono di.
ni avion ninnu dɔ bi fɔɔnɔ di u si ka fɔɔnɔ jugu ka ten a bɛ kɔrɔ ko Kidali bɛna na Guanzan wa bɔsiriki i k'a dɔn maramafɛn toa min wale don ni ko mɛ n da don nin bɛɛ lajɛlen na an ka tile yan a ko min nan'o sankɔrɔta i y'o dɔn de bɔsiriki i k'a dɔn drone yɛrɛ kɔni maa ti don kɔnɔ yɛrɛ k'o boli koyi o bɛ se ka wuli ten casa bɔsiriki i b'i to Bamakɔ yan i k'a dɔn i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ a ɲɛ b'i la bɔsiriki o drone toaw a y'o caman fɔ Inkensi bɔsiriki ka taa se min ye Awa Sunko ye 25 a ka ca an k'an pa nin bɛɛ kunna bɔsiriki a ko nin maramafɛn de ɲɛseleke 4 dɔnnikɛlaw ka maramafɛn labanw ni bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bolo qui dit mieux bɔsiriki a ko k'i bɔ yen avion ba minnu bɛ kɛlɛkɛdenw da bɔsiriki ka yaala n'u ye a ko k'i bɔ yen bɔsiriki masimafɛn bɛ Mali bolo u b'i to Bamakɔ yan Mali yɔrɔ o yɔrɔ hali ni dimɔgɔ panna u b'a fɔ nin dimɔgɔ kabila ye nin ye a bɛ nin sira in de fɛ a kilo ye nin ye a finya ye nin ye a jɛya ye nin ye o i b'a dɔn drone na min b'o kɛ wa an ye laban min sɔrɔ kɔsa in na Akensi a b'i sigilen to Kati ka Gawo fɛn bɛɛ ɲɛfin ɲɛna k'a ban la hawla wala quwwata bon yɔrɔ nin dabali in de ka teli anw ka dabali o o bɛ se ka i bɔ kɔrɔti la k'u sigilen to yan pop Allahu akbar nin ye tubabu kɔrɔ tɛ aw ni wani de ka teli de ciden ba ka ta nin de ka teli bɔsiriki k'a dɔn kɛlɛkɛlaw minnu bɛ sanfɛ armée de l'air olu kɔni ka minɛnko kuma kɔni tɛ bilen o bɔsiriki k'a dɔn masimafɛn minnu bɛ n'o ye radar ye n'o bɛ munumunu ka munumunu bɔsiriki pankuru o pankuru n'a donna Mali kɔnɔ hali ni santimètre 1 ye bɔsiriki i k'a dɔn o bɛ bɔ a kalama o k'i bɔ yen kɔsa in na Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ wulikajɔ minnu kɛra i k'a dɔn jamanakuntigi yɛrɛ taara dili kɛ bɔsiriki k'a dɔn k'a di dankɔrɔba ma n'o ye kamarakɛnin ye a ka se k'a di i k'a dɔn sɔrɔsikuluw ma an ka sɔrɔsiw bilama bɔsiriki k'a dɔn farafinna sɔrɔsinganaw min bɛ kofɔ bɔsiriki k'a dɔn n'u ma kɛ fɔlɔ ye u ma kɛ filanan ye sabanan kɔnɔ u ti b'o kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen kɛra cɛ min y'a hakilina n'a dabali bɔ k'a bin Sadio Pasa don Sadio Kamara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la aujourd'hui karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara ne y'o bila ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'élite maa min ka fasiri ye nin ye o ye Kadija B.E. Tesuge ye Kadi ko min ye tarata tɛmɛlen ye février kalo tile 11 san 2025 min y'anw ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaya bulon ye n'o ye état major général des armées ye u ye laseli kɛ o laseli kɛla ka ɲɛsin anw ka marabolo n'o ye Kidali ye ka ɲɛsin o fa dɔ ma o y'a jira k'a fɔ i bɔla ka drone ko kuma min fɔ e ko terroriste ma barika balen ninnu olu fana taalen bɛ drone dɔ ɲini koyi o drone de surveillance o ye munumunu salo de kɛ ka na don Kidali k'a bɛ ja dɔw ta o t'a kalama i bɔla ka radar minnu ko ayi fɛn tɛ panna cogo ɲinama o banna jedi min ye nin drone nin ye n'o ye drone terroriste ye a kɔni a don Kidali région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya a y'i kunda yɔrɔ min kan i bɛ yen dɔn wa o de ye Tesaliti ye o Tesaliti a ye anw ka sɔrɔdasiw fɛ kabi a yela sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 o tɛmɛlen kɔ ni sanga 40 ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ o de la a tun bɛ fɛn min nɔfɛ i b'a dɔn anw ka pankulu dɔ n'o y'an ka hélicoptère dɔ ye o kɔni kun o tɛmɛ sinama kun don o nan'i sigi Tesaliti o pankulujigi kɛnɛ kan a nana k'a bɛna o de lajɛ sa maa t'a dɔn terroriste kɔni kɛ nin ye furadama den ka jugu n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ o kɔni nana ka na o pankuru de sɛbɛkɔrɔ lajɛ k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ o b'a dɔn a tiɲɛni ko tun bɛ sɔrɔ u kɔnɔ nka a ma ɲɛ koyi bawo drone an ka maaw kɛlen kɔ k'a ye ko u ma a ɲɛnama minɛ wa a ɲɛnama minɛna k'a lajigi ka tila k'a bila anw ka sɔrɔdasiw minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsin bɛ a ko sɛgɛsɛgɛli ma n'o ye analyse approfondie ye o n'a baara a tɛmɛna olu de ka bolo kan waasa u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ drone a dilanna fan jumɛn fɛ jɔnni y'a san wa min ye a bɛ minɛ waati min na Tesaliti sanfɛla la o yalima jɔnni ye a lawuli k'a bila munumunu salo la nin bɛɛ lajɛlen mana ɲɛdɔn a bɛ kɛ sababu ye ka fɛɛrɛba de di anw ka finitigilakaw ma waasa min ye terroriste ye halisa a tɔni min n'o bɛ Kidali mara la ka taa Alizeri dancɛ la an k'o sɛkili tɔtɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni diɲɛ don o don u b'a la ka fa i b'a ko faale tɛ ka fɛn tigiw la i b'a u ka taabolo lajɛ
u kɔni b'a la ka dabali jugu tigɛ don n'a dugu jɛ maa minnu fana dɔw u bɛ fɛn kirikara minnu ta o de b'a to u ja de bɛ gɛlɛya ko dɔ kɛli la wa u tɛna u ka saya kɔni bali bawo min ye forces armées maliennes ye olu kali k'a dɔn fini donna ni kan min ye jamana in a sibiri ɲɛ kelen a tɛ bila maa si ka sagoya kɔnɔna na min ye jamanadenw n'u bolominɛ ye o lakana baaraw n'o fɛɛrɛw bɛ se ka sinsin cogo min na olu n'u ɲɛsin o taabolo nin ye n ko sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ l'élite kɔnɔ k'a ja Tesuge a ka fasiri don Boubacar ni san ye wulu bugɔ kungo kolon kɔnɔ Boubacar sira dɔnbaliya tɛ a bɛ tigi kɔnɔ di siga t'o la Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile min ye Alhaji Habe Hayidara Sirifukɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar k'a dɔn minisiri kumabali minisiri min n'a ka yɛlɛmisɛnnin de ka ca i y'a dɔn wa e y'a dɔn wa a kiiritigɛ minisiri Kasoge kɔni a ye ko sanga n'a ka bukan de ta a bɛ yɛlɛ de il sourit derrière le sourire là cɛ b'a kɔfɛ n b'a dɔn ne y'a dɔn kojugu kuma min misira 1 Kasogolakaw ka duba min bɛ yen a y'a ka lɔgɔli kɛ yen n y'a dɔn kojugu anw b'an ka panga walaki ni boîte la t'a la anw bɔ an b'a sigilen sɔrɔ a b'a ka tenni min leçon b'a bolo a jo tɛ wa ne ko a ka nin kawale fɛn min bɛlɛ o de sɔrɔlen ne ko a ka nin kawale n ko nin yɛrɛ ti diɲɛ ja dɔ foyi kalan o kalan ja de a y'an bɛɛ da ayiwa minisiri Kasoge Boubacar k'a dɔn dankɔrɔba a ka wuli ka jɔ minisiriya la jango kiri minisiriya a nana ni yɛlɛma caman ye ni fɛn ma fɔ a ɲɛ ti dɔn Boubacar an bɛ donni minɛ ko bi fɔlɔfɔlɔ kiri tun bɛ kɛ mɔgɔw bɛ siran kiri tigɛlaw ɲɛ kiri banamininen kun don Boubacar a bɛ kɛ sagoya de la min ni min jɛlen dɛ jamanadenw yɛrɛ tun bɛ siran kiri tigɛbolo ɲɛ u bɛ siran kiri tigɛlaw ɲɛ nka bi Boubacar ala ni minisiri Kasoge kiri tigɛla i k'a dɔn a bilalen bɛ jamana ka baara de la jamanadenw kan ka da la kiiritigɛla yɛrɛ kan ka da jamanadenw na fo y'u t'o kɛ fo baaraw ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen k'i tafa dɔn bɛɛ lajɛlen k'i nafa dɔn Boubacar k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen ye maa min sera k'o kɛ o ye minisiri Kasoge o k'i bɔ yen Boubacar kiiri caman kun bi kɛ a kɔfɛla ye k'a dɔn nafa t'a la sabula kiiri mana kɛ ka ban hali n'o y'a sɔrɔ o tigi ye jamana nafolo dun miliyari caman de Boubacar k'a dɔn a bɛ kaso kɛ waati damadɔ o y'a boli a bɛ taa mago la Boubacar foyi ma tiɲɛ Kasoge a y'o yɛlɛma n'i y'a dun kaso kɛlen kɔfɛ i k'a dɔn wari sarali ye min dun i b'o sara an bɛ donni min na ko bi miliyari 500 ani miliyari 50 Kasoge kɛra sababu ye o ka halakiti ka da an ka jamana wagande kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen minɛna karabumaw ani bamanjuw Boubacar ani jamana sɔnibaw a ko minisiri min ye justice des droits de l'homme garde so Mahamadou Kasoge Boubacar a ko nin jɛ n y'a ka baara dɔn n'a sɔrɔla dɛmɛba bɛ i k'a dɔn jamanakuntigi la Kasoge minisiriw la Kasoge ye dɔ ye Boubacar a nana hakiliw jagabɔ jamana yɛrɛ i k'a dɔn an bɛ se ka da ɲɔgɔn na cogo min maa si kana kɛ siranfɛn ye Boubacar k'a dɔn kiiribulon ni mɔgɔw sera n'u ɲɛ walima maanifin da dɛ kiiribulon la a bɛ mɔgɔw se ka jamana yɛrɛ ka ɲɛ t'a la yɛlɛma caman nana kɛ min bɛ se k'a to jamana kiiribulon a bɛ jɛya kiiri bɛ k'a kɛcogo la Boubacar hali bi n'o y'a sɔrɔ ngɔlɔbɛni dɔɔnin bɛ nka caman bɛ o ɲɛnabɔra e ka jateminɛ kɛ bani Boubacar a ko min ye Kasoge a nana chantier ba daminɛ yɛlɛmaw ka kɛ ɲɛfɔliw ka kɛ kiiri ni kiiri kɛbaw u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Boubacar o de la a nana cakɛda dɔw sigi minnu kɔni n'u kiiritigɛlaw bi bɔ ɲɔgɔn na e ka se ka nin kɛ nin ka se ka nin kɛ k'o kana caya maa kelen ma a kana taa ɲaami pôle national économique et financier Boubacar k'a dɔn o nana sigi loi numéro n bɛ n paw kunna Boubacar k'a dɔn agence nationale de recouvrement gestion min ye ordonnance n bɛ n pan o kunna Boubacar nin bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye a ko min ye pôle national lutte contre cybercriminalité ani pôle judiciaire spécialisé Boubacar k'a dɔn contre le terrorisme criminalité nin bɛɛ lajɛlen ye kiiribulonbaw de ye min kɔni n'i bilalen don fɛn kelen de la e k'i ɲɛsin nin ma maafalaw min ye ŋanamu kɛbaw ye wari dunbaw e k'i ta kɛ wari minɛni ye Boubacar bɛɛ lajɛlen b'i ka baara de la a ko nin ko ninnu sigilen sen kan o t'i ɲɛ abada fo kalan ka kɛ o de la direction nationale des droits de l'homme ani école nationale de l'administration pénitentiaire ninnu nana kɛ ka
fana kɛ ninnu sigilen Boubacar k'a nana ye k'a fɔ baaraw bi ɲɔgɔn dafa cɛw bi ɲɔgɔn dafa Boubacar k'a dɔn o nana kɛ sababu ye hadamadenya yɛrɛ jo sariyaw olu ka bato min ye jateminɛw ye nafolo ko maa caman min minɛ wariko la nganamu siyɔni bingani Boubacar k'a dɔn jamana in a kun ɲini ka ɲaami a wari kun ɲini ka ban nganamuw fɛ Boubacar k'a dɔn ni minɛna na kalo damadɔ kɛ kaso la na wari tila ni mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ n bi bila Boubacar o kuma t'a la i ye minɛna siyɔni min na dɛ a wari de bi wɔga bɛ ka bɔ i tɛgɛ kɔnɔ walima k'i ngɔnɔfile ka pɔw i b'a fɔ nɔ ayiwa awɔ walima k'i ta k'i sen fila yanga sana k'i yugu k'a bɔ i kɔnɔ i b'a bɛɛ fɔ ye o ka jugu sa koyi i b'a dunna waati min na a ka di dɛ o a dɔw b'a la Boubacar i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ t'olu bolo bilen olu bɛ bɛndiya de fari da olu y'a bɛɛ kɛ n bɛndiya ye o tuma i bɛ t'o kaso kɛ Boubacar kiiri bulonba dɔw bɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye équipement militaire engrais ko EDMSA Covid Transarail zone aéroportière Boubacar i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dossier girimanba ye da donna minnu na ayiwa ni k'a sɛgɛsɛgɛ dɔw minɛna Boubacar k'a dɔn wari minɛ na dɔw la a ko a wulikajɔ fanga bonyana sefa wari miliyari 550 Boubacar k'a dɔn tɛgɛ dar'o kan k'o bila jamana wagande kɔnɔ n'a sɔrɔla kiiri tun bɛ kɛ a cogo kɔrɔ de nin si tɛ sɔrɔ Boubacar k'a dɔn awa kiiritigɛlaw u kan ka bonya nka kiiritigɛlaw fana kan ka jamanadenw bonya n'i y'a mɛn ɲɔgɔn na kiiritigɛla tɛ o b'a sɔrɔ jamanadenw de bɛ yen fo jamanadenw ka da u ka kiiritigɛla dilan ni n taara kiiribulon kɔnɔ ni n jo b'a la i k'a dɔn bagati kɛ ma a ko wulikajɔ n'o jateminɛ cour d'appel ka ɲi Boubacar k'a dɔn session spécialiste dɔ kɛra yen mɛ kalo tile 27 Boubacar k'a dɔn o senfɛ jalaki binnen kun don maa minnu ka dossier 47 i k'a dɔn maa 92 min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye 22 bila la waati wɛrɛ la nka i k'a dɔn karisa a jɔr'i la i na jɔ k'i fa n'o ye condamnation à mort ye o saba Boubacar k'a dɔn i nɔ t'a la i k'a dɔn acquitté maa 27 Boubacar k'a dɔn damada kɛra minnu ka ka san 7 kaso walima san 20 kaso o bɛɛ lajɛlen ɲɛ donna wari min wɔgɔbɛra ka bɔ i k'a dɔn nganamuw ko 327,000 sefa wari sɛbɛnnikɛla ko o y'a damata maana ye o k'i bɔ yen Bamakɔ yan cour d'appel i k'a dɔn o ka wulikajɔ session dɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye janvier kalo tile 27 ye Boubacar i b'a ye k'a fɔ jaabiw nana di affaire 663 o de jate minɛna juge k'a juge Boubacar k'a dɔn accusé maa 275 min ye 225 ye Boubacar olu minɛnen bɛ olu bɛ kaso la ka ban 50 Boubacar k'a dɔn n'i y'a mɛn acquittement i k'a dɔn kɔrɔ de ko fulukan m'a f'i ye n ko kiiritigɛlaw fɛ yen tubabukan min ka di o ye fulukan ye Fulkan t'a ka bɔ n'o fɔra i ye polisiso la walima juge k'i ma Fulkan dɛ Boubacar i t'a dɔn f'i bɛ mun na foyi man di ko o de tubabukan i sigi yan fɔli ka carte d'identité n'i n'a fɔ ka di yan an ka taa kopi kɛ Ala m'an kisi la mandat bɛ datɔ la de kan Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko kiiri min ni min kɛra o la o fana dɔnna condamnation n'o de an minɛna Boubacar i bɛ bila kaso la 76 i k'a dɔn a kaso n tɛna se o ma o daw dɔnnen bɛ o k'i bɔ yen Boubacar k'a dɔn session spéciale cour d'assises affaire économique financière affaire 52 Boubacar k'a dɔn accusé jalaki binnen don maa 190 kan i k'a dɔn muso 16 min ye jalaki maa 21 olu kɔni tora la jɔ kɔnɔ Boubacar k'a dɔn an minɛna i k'a dɔn a jɔra la n'o ye réclusion criminelle 11 Boubacar k'a dɔn ayiwa kaso kɔni caman bɛ kaso kɔnɔ ka ban nka min kɔni ye bilali ye 77 o b'a jira k'a fɔ min ye kiiri ye a tigɛra a tigɛcogo de la a kɛra kɛcogo la sabula ni t'a la ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra i bɛ bila i bɛ t'i ka so Boubacar nin damada min kɛra moti ka fo ye Boubacar k'a dɔn fana ɲɔgɔnna kɛra n tɛna bila o bɛɛ lajɛlen sifuru la k'a f'i ye dɔrɔn Boubacar an bɛ don min na ko bi jamana sariya yɛlɛmana kosɛbɛ kamalen min sera ka nin kɛ ministre de la justice Boubacar k'a dɔn kasoge ye jɔnguala a ti kuma nka a bi baara kolo gɛlɛn min na ni ka jamana sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ Boubacar k'a dɔn o de ka ɲi wari yɛrɛ min sɔrɔ la fɛ ka bila jamana wagande kɔnɔ miliyari 500 ani miliyari qui dit mieux a ye dɔ kɛ nka fiɲɛ kelen b'a la n dɔgɔnin don a ti fɛn di n y'a f'i ɲɛna transition maa ninnu sorodasi fara civil kan olu ma deli jeli sɔn na n b'o f'i ɲɛna dɛ parce que a kana jeli sɔn a kana jeli sɔn an ye lɔgɔli kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ misira mais ale m'a ta sɛbɛ la wa alors
ale y'a ka kalan bɛna sɛbɛn la e yɛrɛ m'a fɔ ko aw kun bɛ taa benjala ka gɛrɛtigɛ de y'o sa an bɛɛ kun bɔra burusi kɔnɔ ka na anw m'a faamu ale kɔni y'a faamu ka tɛmɛ anw kan ni mun ye sɛbɛn an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tun kɛra ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni info matin Sikuba fulakɛ nin y'a ka fasiri ye fulakɛ ko mun a ko min ye Imam Mahmud Diko ye a bɛ na wa walima a tɛ na de ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ Imam Diko awɔ nani ye don jumɛn yɛrɛ ye bi kɛ bi tɛ le 14 ya 14 février 2025 ne yɛrɛ kɔni ni ma se nin na sa alimami kana foyi t'a la ayiwa e y'a fɔ dɛ a kana n y'a fɔ mun b'a la mun bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ de kɔni minnu yɛrɛ bara ka nin kuma in diya dɛ ne ma d'a la n'olu de tɛ alimami contre la quoi non parce que cɛ bɔra a taara dugu n'o ko an bɛɛ tɛ bɔ ka taa dugu ni fɛnw na an bɛɛ bɛ taa an bɛɛ bɛ taa mun ni bɛɛ lajɛlen mankan ko u ka ko ye bala tɛ n'olu ye imami segili kɛ ni mankan ni ko wɛrɛw ni fɛn ye a na kɛ n'a fɔ ko wɛrɛ b'a kɔnɔ a ka taa a ka wajuli kɛ min ye Sekuba ye info matin kɔnɔna na ale kɔni kɛ bɛ ka ɲininkali kɛ Imam Mahmud Diko ko yɛlɛma k'a bɛ na wa walima a tɛ na di ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i y'a ko ta k'a lajɛ Imam Mahmud Diko a ka nali ka na faaba kɔnɔna na n'o ye a faso ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ kuma kɔrɔfɔ in a mɛnna ka fɔ sa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ waati o waati n'o bolo dala imamu n'a yɛrɛ y'o fɔ jaw la n'o ye vidéo ye i b'a ye k'a fɔ waatiw bɛɛ lajɛlen bɔla a dɔgɔ kɔrɔ nka n'i y'a lajɛ jɛkulu min fana bɛ yen n'olu b'a la ka sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka baara la n'o ye collectif pour la défense des militaires an k'a ma ko CDM olu kɔni y'a jira sa imamu a se kan an ka pankurutigi kɛnɛ kan a bɔtɔ pankuru kɔnɔ wa min ye plainte ye o ditɔla don a ma kana siga o de y'a to e b'a la k'a ka na ne ko i ko ten wa foyi ma nin kɛ i b'a dɔn min nana nin ya c'est à dire que minnu bɛ mankan ni fɛn na ni dɔw ko non k'a ye ko kɛ a kanubaw ko a ma ko kɛ ni kanubaw y'u dali o alimami kana n'a yɛrɛ fasa ye o mun b'o la de foyi a banna min ye Sikuba ye Sikuba ale kɔni sɛbɛkɔrɔ kuma mɛn imamu k'a bɛ ɲini ka waati jan bɔ ale kɔni a taara Alizeri a taara Alizeri baara min na o de ye misiri dayɛlɛ ye o misiri dayɛlɛ senfɛ se b'a ye k'a fɔ farigani fana y'a sɔrɔ o furakɛliw a y'o baaraw ni ka se ka o bolo fana da o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɔsafɛ i b'a ye k'a fɔ lafiyaw bolo dalen kɔ ka ɲɛsin farikolo ka kɛnɛya ma a y'a jira sa k'a fɔ k'a na se ka na faso la u fɔ ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲini ka waati caman bɔ a b'a fɔ k'a bɛ na nali o ma se ka sira sɔrɔ a yɛrɛ kanubaw ko a ka bi nali o ma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigi sen kan wa n'o ye commission dɔ ye commission d'accueil minnu kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin ɲɔgɔn na maaba nin ɲɔgɔn na limamu a ka taa jamana kɔ kan ka taa nin waati kɛ jɔn ko ala ko bɛɛ lajɛlen de kan ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan juma selilen kɔ ka ban ka taa aéroport international Modibo Keyita la Senu waasa ka taa imamu ni ka taa a kunbɛn a bɔtɔla a pankulu kɔnɔna na wa n'i ye ko in lajɛ min ye CDM ye n'o ye collectif pour la défense des militaires olu kɔni y'a jira ko imamu a bɛ se ka a ka ko taabolo ninnu a bɛ bila minɛn min kɔnɔna na kabini a taa waati Alizeri jamana kan o y'a sɔrɔ anw ni Alizeri jamana an t'a la ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ hali sini hali n'a sɔrɔla dɔ bɔra futinɛ fanga na i b'a ye k'a fɔ futinɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ hali ni bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i d'a ma k'i ta kan min ye Alizeri ye maa minnu bɛ yen n'olu tun b'a fɛ ka jamana fara k'a tila k'a kɛ fila ye olu caman u gwelen kɔ ka bɔ Kidali k'u ma don Alizeri ka taa u kɛ u ɲɛmadogo yɔrɔ ye wa nin bɛɛ lajɛlen de n'a mɛ ni siga n'a ye k'a fɔ min ye limamu ta waati ye k'a ta waati k'a ma ɲɛ bawo ani maa ninnu olu bɛ ɲɔgɔn kalama kabi a bɛ yan a taalen Alizeri fana Alizeri faamaw ka tila ka taa makama baw ta ni ka ɲɛsin imamu ma imamu ka tila k'a ɲininka jamana a taabolo dɔw la k'o taabolo min filɛ nin ye ko imamu man k'o jaabi ko bawo a bɛ bɔ yan waati min na u b'a sɔrɔ ani faamaw n'o ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye olu kun t'a la ka fankelen filɛ ɲɔgɔn fɛ wa n'i ye nin bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan dɛ min ye CDM ye n'o ye collectif pour la défense des militaires olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ imamu k'a ka nin taabolo bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye ka jamana janfa ka min ye dibidibi wale walima kurutu wale k'o labɛn janfa la ka ɲɛsin jamana ma n'an b'a wele ko haute trahison de l'état o min filɛ n'i y'o lajɛ o fana o bɛ fɛn min ko fɔ o kɔni o ye kaso da kelen ye bawo sɛbɛnkɔrɔ de bɛ d'i ma k'i wele bɔgɔ jɛnilen ka i ka taa ɲɛfɔli kɛ nka ne kɔni mɛ min kɔni dɔn ka fara Sikuba ka fɔli kan ni imamu n'a ma ɲɛ k'a kɔni bɛ na bi juma seliw baalen kɔ jɔn ko ala labɛn ka sabati bawo min ye CDM maaw ye sɔrɔdasiw senkɔrɔma dondobaw ka taa se imamu kanubaw ma n'an ko kɔni ma ɲɛ k'a bɛ kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'an kisi
faamaw tɛna sɔn o ma o. o de y'a to sɔgɔma in na quartier Mali échangeur in kɔrɔ n ye soldat polisi kulu sugu dɔ ye yen. a ma nɔgɔ dɛ wa o b'an ka dancɛ kumaba n'o ye carrefour ye. a b'a bɛɛ dilan. non après maa si kana bɔ alimami ka na kɛnɛ minɛlen don. denbaya ka taa kunbɛn a kana a ka so. u kana taa mankan foyi wuli. an kɔni bɛ min fɔ o de ye ka fara fasirikɛbaa ka kɔrɔfɔ kan. dɔ ye bɛɛ lajɛlen ka jisumani kɛ i ka min na. walasa min ye jamana ye a bɛ danga min na a mako tɛ mankan na bi. min ye jamana ye an bɛɛ lajɛlen de kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. walasa min ye bɛn ni kelenya ye o fiɲɛ ka se k'an bɛɛ lajɛlen fifa k'an to an sigi yɔrɔ la. o sera. nin ye n ko sɛbɛn. sɛbɛnna y'a salo ka bɔ info un matin kɔnɔ Sikuba a ka fasiri don. Bɔkasiriki a bɛɛ de ta n'i tora ka i jugu ka duloki ye ɲi kan na. Bɔkasiriki ja bɛ tigɛ. i bɛ sɔrɔ. n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point. a bolo ko 350 ani siɲɛ 2. min ye AD ye. nin y'a ka sɛbɛn ye. AD ko Bɔkasiriki k'a dɔn kuma dɔw fɔlen don. o sɛgɛsɛgɛli ni o jateminɛ kan ka kɛ. ni hakili b'a la. min ye février kalo tile 11 tɛmɛnen ye. minisiri min n'a bɛ bɛn ani kelenya kofɔ. an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. u ko minisiriso de ma i k'a dɔn ministère malien de réconciliation. de la paix. de la cohésion nationale. Bɔkasiriki k'a dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ. gouvernement kelen bɛ ka hakilina min bɔ k'a bin. n'o ye DDR ye. démobilisation et réinsertion. o don réinsertion. DDR. Bɔkasiriki ko min fɔra. a ko i k'a dɔn a sigasɛgɛnna bi maa caman na. ka sababu kɛ ko in yɛrɛ kɛcogo ani min b'a kɔnɔ. nka fɔlen bɛ fɔ cogo min na n'a kɛra ten. Bɔkasiriki k'a dɔn jɔnko la a bɛ bɛn ani kelenya. maa caman b'a la minnu kɔni kun ye gasi kɛ. walima minnu kɛlen don ka marifa ta jamana kama. maa caman b'a la u na nimisa ni ka segin ka na jamana joli la. a ko min y'a baaraw daminɛ ye. a kɛra Bamakɔ yan. Bɔkasiriki n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn mɔɔw hakilina cobo cabalen bɛ min na minnu yɛrɛ de bi kɛlɛ la n'o ye ayiwa bamaji jɛrɛjɛkulu minnu bi kɛlɛ la yalima olu yɛrɛ de ko don olu den nin b'a la wa yalima olu nin t'a la Bɔkasiriki k'a dɔn o dɔnbaliya kɛlen bɛ ka maa caman tɛna dɔn a ko n'o tɛ jɛkulu min sigilen bɛ n'o ye commission nationale de désarmement ye démobilisation réinsertion Bɔkasiriki k'a dɔn o jɛkulu kɔni labɛnnen bɛ sabula min ni min fɔlen don Bɔkasiriki k'a dɔn awa kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ 2000 Bɔkasiriki minnu kɔni n'u bɔra groupe armé marifa tun bɛ minnu bolo ka jamana kɛlɛ Bɔkasiriki k'a dɔn u bɛna marifa de bila jamana kɛlɛli la ni kana marifa ta jamana dɛmɛni na Bɔkasiriki sabula a caman b'a la u bɛna kɛ sɔrɔdasi soldat de 2e classe Bɔkasiriki k'a dɔn bakelen olu bɛna ta k'u dege min ye foroba baaraw ani sɔrɔ baara kɛnyɛrɛye baaraw u bɛ dɛmɛ ni nafolomugu dɔ ye Bɔkasiriki o baaraw fana u k'o di ma mécanisme opérationnel coordination MOC février kalo tile 6 Bɔkasiriki b'a ye k'a fɔ ko in kɔni a kun bɔra min kɔni ye hakilina caman ye ani maa caman b'i yɛrɛ ɲininka bamaji jɛrɛjɛkulu minnu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka gɛlɛya ta ka jamana sɛgɛrɛ n'o ye rebelle ye rebelle groupe minnu bɛ yen n'o ye Front de Libération Azawad Bɔkasiriki ka taa se k'a dɔn groupe jihadistes ma yalima ninnu u b'a kalama wa ninnu ka mɔgɔw b'a la u welelen don wa n'a sɔrɔla o b'a la n'o fana ɲɛfɔra k'a pere latigɛ o bɛ maa caman nisɔndiya nka a kɔni fɔra min kɔni ye marifabila ye o bɛna kɛ i k'a dɔn maa minnu kun bɛ kɛlɛ la jamana ka ɲɛsin jamana ma i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛna marifa bila ni kana jamana dɛmɛ wa u bɛna taa sɔrɔsiya la sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔ minnu fɔlen bɛ u ka taa daga o yɔrɔw la o de ye minisima ka so kɔrɔ minnu bɛ jamana fɛ yɔrɔ caman na walima yɔrɔ kuraw najɔ Bɔkasiriki nin ko in kɔni maa bi da la k'a fɔ tiɲɛ don sabula disakolo tile 31 tɛmɛnen nin yɔrɔ kofulen ninnu labɛnna jamanakuntigi Asimu Goyita yɛrɛ kɔni a y'a kɔrɔfɔ fɔ sabula ko milicien n'o ye kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ minnu bɛ jamana kɛlɛ maa 3000 sigi kelen don k'olu de makɔnɔ an bɛ donni minɛ ko bi nka nin fɛn in na priorité di mɛ kulu minnu ma i b'a dɔn wa minnu tun bɛ jamana sɔrɔdasiw kɛrɛfɛ i n'a fɔ donso ninnu Danamasagu n'a ɲɔgɔnko ani Gatia priorité bɛ di olu de ma maa tɔ ninnu ta n tɛ fɛn dɔw la dɛ minnu kun kɛ n'o ka marifa ta jamana contrôle la olu ta kɔni ayiwa e cɛni foyi m'i ka teli in janya i bɛ dɔnni de kɛ kojugu o de y'i ka teli in janya e bɛ se k'a faamu cogo di kabi 92 fɔ bi ou bien 96 fɔ bi
ma murusile nunu no u murusila wati nafolo mugu be taga duma ko sa fe abe fo ku ka do armée konnana nu nana fana u bu nyene jala de fo me fe ka ke capitaine ma fe ka ke lieutenant nana mi nzoro na ya dam na dugumanana no ye soldat de deuxième classe ka bola kana première classe la kana caporal chef sergent chef ko kana sanvela la lieutenant chef e be na pa o bela commandant chef kana sigo sa fe o be nya jogodi o ta nya de yawo gatia amas dana masagu kata se kulwara ma munu tumba la ka sorda su de me koronfela ni ba sabai abena bo lugudla ama fo ku la jaya koy to dir serious nunu uba nya do imu bolle ka to da Algeria utana de kana kabala mini o be to jon garmena chere a janva ke ba ka cha sabula iye mi votnye do a chama de kumbe armée re kono labana ka buli no tu as raison ningu ye sebanye anye mimbo le point kono akabi bolla karama ta watu ngara le point ne obla le républicain ne be ota wurudu je ko ani e furo banyada e jaloye musakum ale ko angata miye anga zofero no ye jini kungola kana tikila mawye uga centre de formation pratique forestier mi inflene tabakoro na to ko dame janjigi e ketala koni onyoya ga so ngeme ga jero do bismillah tarata temele février lot l'état anniqué en 2025 nenia ataka la jamii wetland international Sahel aleni onga jamana ministry so mi no yu tega di nyoma wasa ka sega ni kenesigi odi onga ministry so no nyashimbe sigida la kana li barao kata se sanuya ani bese o bese ka do bala chukum na yiri wali kunta la jakono wania la jamii direction générale des eaux et forêts fanayi o nyama o lut me kena konnana wajira la fana ka fo saosa mi ye fevre galot le fly o koni betani ka o yele ka nyeshi ni haglina ima na be wele ko journée mondiale des zones humides mi ye yoro munumbe nu nema ledu wania la jefana wa mi ye onga mawye olu ya abo adogogoro ni ka abo fevre galot le flala ka ke ata anigile ga o ma foi bo haglina yi akokoro ma doli ana kono ko be sega wale ya chukomina wasa manifu haglina o ka sega kunu ka nyeshi onga kuno aniji olu la kanali e bara o fereti kene boya mina guta me ka di ministre so o ka chide mi makena kono o de ye lieutenant colonel Modibo Ekonate ye ministre de l'environnement de l'assainissement de l'eau majirabulu ale nana ninga na o joro fa o fana temele ko mi wetland international ye o mi ye de ba jekulu kerengere lenye o nyama no docteur Karunga Eketa ye afana tume kena konnana wani e korofon num bele jile ta ka laje akunte dore aunga jamana no e faso malibai aye ateke no bla seban fura dodla kabisa 1985 namba wele ko convention Ramsar wa Ramsar o be fe munun ngofo o de jisigi yoro no e jito yoro ye ani kungo dabulu munun be ni nema ko ni fanga ka boyen ko sebe o be se ka do berela choko mina wani yo yoro nunu wana ta ka sebe koro laje mi vallée de Sourou no be mobti marala kata se lag magima o be kay marala mi lag wenyae o be kulukoro konnana nan bela jele ngone niya alaje mamunun sigi me yoro ko fole nunu na keme sarala ka mine biwolon fla fuka ta se bishegi ma olu ko ni daire me be soro ni jisigi yoro ni kungo bolola hauta nunu de konnana wani ya laje ko ni ka kanga la kana ko sebe wani ya sebe ko laje ko gra ibaye ka fo ko ni do ko ni ganga ke do ye do mi na ko ko makaga do ko sebe wa be ke yoro mi vanana ina fonda tulala choko mina no ye centre de formation pratique forestier de tabakoro ye o mi no to dame janjigi ketala mi nu be no lugu be kalandeana no matla folo no ezo fora demisa nu ye nin kala imbe ta ke ka kila ka ni do insigi ka anyina maya ka nyeshi olu dema wasa o ka do fora o ka donta ka anga ji ani kungo o lakana li fera o tikella no fona bolay ibaye fona ka fo mi ye wetland international Sahel o ka chide mi no be anga jamana konnana no docteur Karunga Eketa ye ale ajira ka fo ni do ngata ni ka nyina maya ko dondo do mi na ko ni kanga abaro kanga kokoro madu ko bawu mi anga jamana yi ni ya sebe ko laje ina fo ndatu la yoro mununa no be convention Ramsar ko fo o be talike fe mununa bo donwa fe minu ye dandan fo ye munu be kungubulo konnana o koni o ba keme olu de koni sugandila ni ka unyini ko don o be fa munu ve anu be munu salo ke chukum na ni kungo danu na o bele jele ni ka o kesebe ye ni ka o bla wonu bele jele de ningu kanga la kana fona ni ngo sebe sebe na ya salo ka bo le républicain kono Musa Samba Diallo aga fadiridu
ko bala cogo bedi waati ni bi boni sɛbɛn min n'u k'a ma la pioche dabadaya kelen ni y'a boli ko siɲɛ 60 ani siɲɛ 2 Seydou Jara ni y'a ka sɛbɛnni ye Seydou Gom waati ni an ka taa marakala ni minɛ i k'a fara i k'a dɔn i bolo ta kan waati ni k'a dɔn o tigi nisɔn bɛ diya centre belebele min dabɔlen don denmisɛnw ani musow kama Segu mara i k'a dɔn a turula yɔrɔ min o de ye marakala ye waati ni k'a dɔn centre de formation professionnel marakalakaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nin centre in sigira sen kan a dabɔlen bɛ denmisɛnw ani musow waati k'a dɔn bololabaara ani kalan caman bɛ u ka se k'o sɔrɔ i k'a dɔn a dabɔkun ye i k'a dɔn u yɛrɛ ka se ka baara kɛ u kolo la ni ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye maa tɛ se ka to maa kan Bakasiki n'i ye ko in da k'a lajɛ min ye a nafolo kasabi a n'a maakama ye a bonya bɛɛ lajɛlen taara ka kalifa jamanakuntigi fɛ i k'a dɔn minisiri min n'a ale bɛ entrepreneuriat national kunna emploi formation professionnelle o de ye madame Oumou Sall Seck Bakasiki a yɛrɛ tun bɛ marakala nin nkalo tile 6 yɔrɔ in jɔli taara bɛn CFA miliyari 2 de ma Bakasiki k'a dɔn Oumou Sall Seck a ko jɔn la min ye général d'armée Assimi Goïta n'o ye jamanakuntigi ye a y'a kanu Segu n'a Lamini jango marakalakaw an ka bɔ nɔgɔ la denmisɛnw baarakɛbaliya ka kalan musow baarakɛbaliya ka kalan miliyari 2 CFA wari o donnen filɛ cakɛyɔrɔ min na Bakasiki k'a dɔn jɔn la nin tɛ gansan ye fɛn o fɛn n'o ye dɔnniya ye n'o ye kala ye Bakasiki k'a dɔn bololabaara fara jagomisɛnninw ani fɛn ɲɛnamaw kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen min ye bourse ye i k'a dɔn 100 Bakasiki o dira jamanakuntigi fɛ a ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ marakala a Lamini fo Segu a n'a Lamini Bakasiki k'a dɔn a ma fɔ maa si kɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nin centre de formation in Bakasiki a bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn denmisɛn caman b'a la minnu kɔni kun jigi latigɛlen don diɲɛlatigɛ la u ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ko caman dege ni ka se ka sɔrɔ jidi u yɛrɛ kolo la min ye jamana ɲɛmaaw ye u kali k'a don Bakasiki k'a dɔn ayiwa tɛmɛ tɛ kɛ dugu la k'a ka dɔgɔ a bɛ bɔ a da fɛ ni min yɔrɔ marakala Mali yɔrɔ caman bɛ yen a fɔra k'a bɛ k'o bɛɛ lajɛlen la nin ye Segu n'a Lamini nin yɔrɔ ye yɔrɔ tɔ bɛ kɔ Bakasiki a kun ka di n ye n dɔgɔkɛ min ye roi 12 marakalaka don nin ɲɔgɔn na a ka fɔ n ye k'a y'o nin kɛ ayiwa a ma fɛn kɛ wa ne m'o f'i ye n k'a ma fɛn kɛ dɛ a ɲininkali de don sa nka marakalakaw ko n k'a fɔ a ye k'u ka kaburu don k'a ma koli o ye baara dɔ ye o ka ɲi o y'a roi 12 ayiwa anw ka marakala i welelen don Ala y'i sɔn i ka hinɛ so la roi 12 ni maa min bɛ Basiri Danbɛlɛ dɔn k'a kɔrɔkɛ ko ten k'a ka segin so boloda ko kaburu dɔw ma koli u mago bɛ fɛn dɔw la sugu fana kɔnɔ jamanakuntigi kɔni ye centre jɔ miliyari 2 ale bɛ se ka fɛn kɛ min ka ca miliyari 2 ye o tuma an sigilen don k'a kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la piyɔsu kɔnɔ Daba Tunkara ka hakilinin kun b'a kan o karamɔgɔ Daba Tunkara ni don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le triomphe du Mali jamanadenw ka sebaaya triomphe du Mali Kalahardi nin y'a ka fasiri ye Kalahardi ye jɔnni ayiwa a to a kɔni bɛ yan ayiwa Kalahardi ko J3 min ye triomphe du Mali kɔnɔna ye ko min ye festival international de Wasolo an k'a ma ko FIWA 2025 o baaraw o bɛ taa don Wasolo yanfoyila kɔnɔna na ka tɛ Buguni mara o kɔnɔna na ka sanga ni février kalo tile 20 nata ka se a tile 22 ma san 2025 ɲinɛ zan ta kɛnɛ bonya minɛ denbaya ta bɛ ka di maa min ma i b'o dɔn wa Fatoumata Batuli Iñan ale président du mouvement politique et citoyen min n'o ye Ambiko ye ale a fondatrice fana do tous les groupes o ɲɛmaa fana do n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ko nin da siɲɛ fɔlɔ ye denbaya o minɛ o ka ta ni ka di a ma zango ta a y'o fana kɛ o wa ɲinɛn ta fana jɔngo Ala a ko tabarikala nin minɛ min ta filɛ ka denbajala talen bila ka d'ale ma jɔngo Ala k'a b'i jɔ a kɔrɔ min hakilina yɛrɛ ta ba jɔnjɔ ye n'o ye anw ka seko ni dɔnko min y'a ta ni ka diɲɛ yaala n'a ye Umu Sangare ale de kɔni kɛ mɛ ka FIWA ni ka o ta k'o sigi sen kan n'an k'a ma ko festival international de Wasolo ɲinɛn zan ta n'o ye san 2025 ye o bɛ taa kɛ min ye yanfoyila kɔnɔna ye Wasolo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ko nin kɛnɛ mana sigi nin tile damadɔ kɔnɔna na min ye Wasolo a seko ni dɔnko min n'o denw bɛ dibi la
o bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ sa maaninfinw ka kɔrɔlenw dɔ wasolon kan wa min ye barodalasugu ye o fana na ta ni ka o sigi sen kan min ye concert ye n'o de ye Seko ni Dɔnko o kɛnɛ belebele minnu bɛɛ sigi ka taa se fɛnkɔrɔw olu bɛ se ka jira cogo min na Seko ni Dɔnko sira kan n'an k'a ma exposition artistique fo ka taa se min ye ɲɛfɔliw ka se ka ta ni ka wasolon laadakɔrɔw ni k'o bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ hakilina in a takunba filɛ nin n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye nin kɛnɛ ma a bɛ se k'a fɔ kɛnɛ dawulaman don k'a sɔrɔ a don ma se fɔlɔ bawo février kalo tile 20 nata don ka taa se a 22 ma san 2025 festival international de wasulu n'an k'a ma ko FIWA 2025 jɔn ko ala bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnlen don a donni mana se dugu lajɛ ni k'an to wasolo dugukolo sanfɛ kana se k'o lafiyewu nin ko sɛbɛ sɛbɛ min y'a salo ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ kale haridi a ka fasiri Bɔsiriki i ka dɔn foli ani tɔni ka kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ ma awɔ bɛɛ lajɛlen ka baara taabolo i k'a dɔn a bɛ jigite jaw kun b'ale bolo nka min ye kumakan ye k'a ta k'a yɛrɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ o ye Mamutu Surunin ye ka sɛbɛnfuraw lakali Bubakari Sidiki Daba Tunkara Bubakari Dɛnɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in ka sɛbɛnkɔrɔw bi bɔ baara ɲɛna Mamutu Surunin wa sala